Actuellement jabal ni filɛ bagaw an ka foli baw bɛɛ an ma fɔ ko bisimila a ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bagurubaw filɛ farajɛla ka diɲɛ minɛni cɛnya sira fɛ o kɛra sababu ye ka yɛlɛma don farafina kundigi cogo kan ni ka tila k'u bɔ da la ka kɛ ni bɔlɔlɔ siraw ye a bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ dɔgɔkun kibaru in na bolimafɛn sen fila kɛra fɛrɛ ye min ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ka kɛ ni a teliya ye nka a nɔgɔyali bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye a bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ dɔgɔkun kibaru in na. Foli ni tanuba ye ko kura ina fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogo min na bagurubaw la farajɛla ka diɲɛ minɛni cɛnya sira fɛ o kɛra sababu ye ka farafina kuntigi cogo bɔ da la ka kɛ ni farajɛlakaw ka laadala fɛnw nani ye an fɛ kun dilali kɛra sugantita ye ani yɛrɛdɔn taamasere ye Christian Damile bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. A bɛ san caman bɔ nanzara jamana ye nɔ bila diɲɛ cɛnya sariyaw la o sabatila kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw bɔlɔlɔ ani finiko siratigɛ la o laadala fanga in kɛra sababu ye ka farafina laadala kunkolow bila kɔfɛ dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ boloɲɛ nati denbakun o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ u kɛ bolokɔfɛn ye ani k'u ma jate bi an ka sigidaw la. Mɔgɔkɔrɔba minnu kɔnna anw ye i n'a fɔ anw ba ninnu a n'an kɔrɔ ninnu o fɛn dɔ tun bɛ yen ko yɔsi o yɔsi o ye dakumu de ye dakumu min bɛ ko dakumu fu u tun b'o fu de bɔ u mana o fu bɔ a bɛ kɛ jurukisɛ ye musow b'a dilan fana k'a don gala la u mana a don gala la n'a jara u b'a feere mɔgɔw ma mɔgɔw b'o de kun san k'u kun digi ka kɛ musokɔrɔba mɔdɛliw ye ka fɛn fu kɛ k'a digi u b'a fɔ ma ko yɔsi. Ni ko in bɛ ɲininkali suguyaw lawuli i n'a fɔ danyɔrɔko yɛrɛdɔn ani farafinw ka danyɔrɔko. Fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ denbakun bɛ digi ni boloɲɛ de ye nka sisan u nana ka na yɛlɛma don a la k'a kɛ ni fɛn wɛrɛw ye chapeau ni fɛnw ye n'o tɛ denbakun bɛ digi ni boloɲɛ de ye a bɛ digi a bɛ ɲa wa denmisɛnnin fɛnɛ n'i y'a ko kunna a bɛ ɲa kosɛbɛ. An ka kuntigi cogo kɔrɔ minnu tun ka di mɔgɔw ye fɔlɔ olu digili ka suma sisan mɔgɔw fɛ. Boloɲɛ bɛ mɔgɔ kunsigi caya de boloɲɛ bɛ samali min kɛ k'a digi a bɛ mɔgɔ kunsigi caya de. Bon nati de ye ne ka choix ye bon nati kɔni ka ɲi kosɛbɛ nati bɛ kunsigi janya boloɲɛ o b'a tu fɔlɔ ni nati kala o b'a janya quoi. Nati de ka di ne a bɛ mɔgɔ cɛɲa ka sɔrɔ i ma mèche k'i kunna an dun ka ne ye silamɛ de an fɛ yen a bɛ fɔ ko mèche ma yen nɔ donc ne bɛ nati kɛ n kunna non seulement a bɛ ne kunsigi bɔ wa mɔgɔ bɛ se ka ɲɛ ka nati tu i kunna ka sɔrɔ i ma mèche fana k'i kunna. Tiɲɛ nafolomaw minnu ma don bolo la an ka sigida yɔrɔ caman na. Denbakun bɛ digi boloɲɛ de la k'a kɛ boloɲɛ ye k'a kɛ i b'a fɔ komi jibatɔ mɔdɛli dɔ don fulaw ka kun de don u b'a fɔ a ma ko jombo u b'a digi ka tiri dɔ kɛ camancɛ la yan k'a sɔrɔ ka denba masiri k'o la o de ye denbakun ye wa u bɛ digi ni boloɲɛ de ye o tɛ digi ni mèche ye. Laadalako la kundilan ye fɛn ye min bɛ adamadenw k'u fɔ ka da a ka kundilan cogo la. Fɔlɔfɔlɔ photo dɔw bɛ yen nɔ an b'olu ye n'a y'olu ye kɛ n'i y'o ye o kɛlen don ka kun digi o la k'o kun dilan fo k'o ɲɛ yɔsi la k'a ɲɛ o de tun ye farafinmuso danbe ye mèche tɛ farafinmuso danbe ye dɛ. Gɛlɛya min bɛ yen sisan o ye ka farafina cogoya lasegi an ka laadalakow ma k'a sɔrɔ an ma ban masi ka laɲiniw na. Ni kun ye Christine Damile ka sɔrɔlenw ye an ka kun dilan cogo kan jaabi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali kɔnɔ a nafa ka bon ɲɛnajɛ waatiw la a bɛ baara musow fɛ kabini lawale a nafa ka bon kosɛbɛ wa a bɛ kɛ waati caman na a bɛ walawalali sɔrɔ Korian Sidibe fɛ. Jaabi jɔyɔrɔ ka bon Mali taabolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamadonyaw la wa jaabi matarafalen don musow fɛ kabini waati jan ka da a sugandili kan a bɛ se ka da waati bɛɛ. Seli fitini, seliba, denkundi, kɔɲɔw u n'a ɲɔgɔnna caman. Ne tɔgɔ Asetu Bagayogo ne ye jaabidala ye alhamdulilayi n ye n garisɛgɛ sɔrɔ a la. Fɔlɔfɔlɔ jaabi dɔrɔn de tun bɛ da nka sisan yɛlɛma dɔw donna a la ni hindu jaabi nalen ye ni o ye maa caman nege da hali ni o y'a sɔrɔ a tɛmɛ. Bon a différence ye min ye kelen fɔlɔ tanba tɛ tan nin na bon ni dan ye jali de ye quoi. Et puis ni problème fana ye min ye a dali ka nɔgɔ ni farafin jaabi ye. A saba bɛɛ ka ɲi a bɛ dépend dɔrɔn komi mɔgɔ finman dɔ bɛ yen olu bɛ se ka rouge foncé da a bɛ ye ale fana bɛ ye quoi. Bon mɔgɔ jɛman ninnu olu bɛ rouge sanw da bɛ se ka rouge mélange fana da comme bɛ se ka marron fana da quoi.
endo jabi ni farafin jabi cɛ komi ne tɛ endo jabi position dɔn ne kɔni bɛ farafin jabi dɔn bɛɛ n'i ka jateminɛ tɛ mun n'i ka baara fana tɛ mun ye i tɛ se k'o kɔnɔna gɛlɛya fɔ ten. alhamdulilayi cɛn ka d'ala ye ni dɔ sɔrɔ. U ni kiliyanw cɛla gɛlɛya ka ca. Kuma dɔw la dɔw bɛ nisɔndiya ka warimisɛnw di u ma wa dɔw fana b'u ban ka wari sara. Kiliyanw ni ɲɔgɔn cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la i komi nɔgɔya fana bɛ yɔrɔ dɔw la i bɛ se dɔw fɛ yen nɔ u b'i bisimila i ka ɲɛ u bɛ dumuni d'i ma u b'i bɛrɛbɛrɛ mais i fana bɛ se dɔw fɛ yen olu tɛ i bisimila ka ɲɛ mais komi i ta kun i ka baara fana kun ye i t'o jate i b'i ka baara kɛ i bɛ wuli ka na so k'i ka wari minɛ a banna. Bon n ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ se ka n da don dɔɔnin na ka ɲɛfɔ. Bon o kɛra ni client dɔ delila ka se ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn faamuyabaliya nana ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra gɛlɛya fɔlɔ ye. Gɛlɛya filanan ne kalanden dɔw kalan ɲɔgɔn faamuyabaliya fana nana tuguni o kɛra gɛlɛya filanan ye sinon à part ça n ma gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ. Ne tɔgɔ Maramu Sidibe Yatu Kulibali ne ye maquillage de kɛ. Bon ne yɛrɛ bolo jabi yɛrɛ ka di ne ye principalement parce que hali ni ne yɛrɛ da hali ni y'a da a ka di cɛ ye et puis fɛnɛ musomisɛnniya yɛrɛ kɔnɔna na an musomisɛnninw taala ye jabi ye a cɛ ka ɲi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ et puis fɛnɛ n'a ka di cɛ yɛrɛ o yɛrɛ b'a tɔ sankɔrɔta. Jabida ye baara ye min kɔlɔlɔ ka bon jabidalaw kan ni o dɔ ye kɔdimi gɛlɛn bilali ye u la min bɛ se ka u ka diɲɛnatigɛ don gɛlɛya la. Baara kɔni tɛ taa gɛlɛya kɔ baara o baara ni kɔni b'a la nɔgɔya b'a la i komi gɛlɛya fana b'a la. Depuis ne bamuso ye jabida daminɛ a bɛ ekɔli la taga wari d'aw ma nka jabida ye kɔdimi bila a la a tɛ se ka sigi ka mɛn yɛrɛ. Ka da nin kɔlɔlɔ bɛɛ kan jabidalaw y'u cɛsiri fo ka tila ka dɔw don nin baara in na. N bɛ ladilikan min di mɔgɔ ma mun bɛ fɛ ka don baara in na ni baara in ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ n'i ko n k'i dege n t'i ban o ma n bɛ se k'i dege n'i fana ko k'i bɛ taa dege mɔgɔ wɛrɛ fɛ o fana tɛ baasi ye parce que bɛɛ n'i garisɛgɛ de don. N bɛ fɛ ka don a la sisan bon a kɛra cogo o cogo bɛɛ n'i garisɛgɛ don quoi en vrai kana jɔ i yɛrɛ la dɔrɔn quoi kɛla i b'i ba toujours quoi i cɛsiri dɔrɔn quoi o dɔrɔn de don pour que ka i ka diɲɛnatigɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na. Jabida tɛmɛna parili dɔrɔn kan a bɛ nimisiwasa ni cɛnya ko fɔ Mali musow yɔrɔ. An ka taabolo kɔrɔlenw ni sisan taw la jabi bɛ nisɔndiya ko fɔ min b'a jira an na k'a fɔ ko fosi tɛ kɔrɔlen bɔ. I n'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogo min na bakurubaw la bolimafɛn sen fila bayirika bɛ yaala siraw kan bolimafɛn nɔgɔmaw don nka a kɔlɔlɔ ka bon hali ni kasiki donni nafa ka bon walasa ka jogini jugumaw bali nka kuma dɔw la maa dɔw t'a ta da la hali ni maaw bɛ kunnafoniya ani ka sariyaw bila sen kan o n'a ta bɛɛ bolimafɛn sen filatigi caman t'a labato kasiki man ka jate fɛn wajibiyalen fɛ nka fɛn don min bɛ mɔgɔ tanga siraba kasaraw ma Fatumata Tali bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Don o don mototigi caman bɛ sɔrɔ sira kan nka ni bolimafɛn ɲuman min don kɔlɔlɔ fana b'a la kasara jugumanw ka ca kosɛbɛ wa a caman bɛ se ka bali ka kɛɲɛ ni lakana fɛɛrɛbaliyaw ye sen kan i n'a fɔ kasiki don mɔgɔ ladɔnniyali ani sariya bilali sen kan bolimafɛn bolila caman i n'a fɔ sifinnakaw ani mɔgɔkɔrɔbaw tɛ ka sariya boli a sira fɛ mun de la nin kɛwale ninnu tɛ se ka dabila kɔlɔlɔba jumɛn bɛ kasiki don maliya la. Kasiki don yɛrɛ tanganan de kama parce que bɛɛ b'a dɔn Bamakɔ circulation bɛ cogoya min na hali ni casque yɛrɛ b'i kunna ala k'an kisi kuma tɛ ni casque t'i kunna. Bon casque nafa ka bon a b'i kunkolo protéger ko caman na quoi ne ye accident sɔrɔ casque donbala la o de ne yɛrɛ kɛ casque donna ye ne yɛrɛ tun tɛ casque don. Bon casque tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ k'a dɔn mais a nafa ka ca parce que n'i y'a don a bɛ ne déranger dɔɔnin o de kama n y'a to casque yɛrɛ bɛ ne bolo voilà a bɛ ne déranger dɔɔnin quoi parce que funteni bɛ yen et puis ne y'o don mɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ da i la o b'a fɔ ko i ɲɛda masigilen don peut-être o kuma ka ca dɔɔnin quoi. Ka kɛɲɛ ni kasara cayali ye siraba sanfɛla la bolimafɛn bolilaw bɛɛ b'a dɔn ko kɛwale fitinin bɛ se ka danfara don balo ni saya cɛ ka kɛɲɛ ni kasiki don ye hali ni mɔgɔ caman bolo a jagoyalaman de don dɔw fana y'u sinsin a nafaba kan lakana kɔnɔna na. su ni tile an bɛ mɔgɔw ye accident na yan u bɛ bɔ ka bin ni kasiki bɛ kunna au moins a bɛ se k'i sauver cogoya dɔ la une fois n bɛnna ni cɛkɔrɔba dɔ ka accident ye fɛn Besao yɔrɔ la heureusement mobilitigi y'a tan a binna banbalini kɛrɛfɛ casque de tun b'a kirinna mais malgré tout a kirinna bon ne kɔni bɛ casque don yɛrɛ tanganan de kama. Casque nafa ka bon moto sanfɛ kojugu i bɛ moto kan tile bɛɛ bɔ fiɲɛ a b'i kunkolo protéger tile fana a b'i protéger tile fana ma quoi mun yɛrɛ y'a to ne yɛrɛ poussé ne ka casque yɛrɛ san don dɔ la sɔgɔmada fɛ
ne bɔra vers 6 heures cɛkɔrɔba wallahi a kelen de bɔra ka bin a moto la mais a binna kunkolo de kan kunkolo jogina kojugu quoi ce jour là ne y'a ye moi-même j'étais choqué bon ne yɛrɛ y'a décidé o don bɛɛ ka casque san casque nafa a fɔlɔfɔlɔ n'i y'o don ni binna i kunkolo yanfan ninnu a ti jongi peut-être ka gɛlɛ quoi peut-être ni binna ni casque t'i la ni binna a bɛ se ka kɛ i kunkolo bi sɔgɔ ou bien ni joli donna kɔnɔna la a bɛ ka kɔlɔlɔba se o ma ne yɛrɛ ɲɛ b'a la ne bɛ k'a ye mais o bɛɛ la dɔɔnin dɔɔnin an bɛna casque k'a la. Casque donbaliya o ye k'i yɛrɛ di kasara sɔrɔli ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkolo jogin juguya caman se i ma. Tilema wagati la casque bɛ se ka mɔgɔ tanga tile ma. Chaque jour an bɛ to k'a ye ou bien an minnu yɛrɛ bɛ circulation na i bɛ dɔ binnen ye a kunkolo fan dɔ bɛ se ka fɛn bon yɔrɔ caman bɛ yen olu bɛ se ka furakɛ mais ni sɔgu sugu dɔ y'i kunkolo sɔrɔ ala k'an kisi de don quoi a bɛ kɛ saya yɛrɛ de. Casque donbaliya la kɔlɔlɔ min b'o la chatoro n'i ma casque don ni binna ni mɔgɔ b'i kɔfɛ hali n'a kɛra mototigi ye n'a yɛlɛla i kan n'a y'i kunkolo sɔrɔ a b'i sɔn ka i faga yɛrɛ. le goudron kan bon ni ye choc fana kɛ ni casque t'i kunna a kɔlɔlɔ ka bon quoi. K'a sɔrɔ kuma caman bɛ ka fɔ casque nafa a n'a kɛɲani ye an kan ka hakili to an yɛrɛ la hali k'a kɛ ni kasaraw ye ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. An balimaw bɛɛ ka casque don mɔgɔ tɛ casque don mɔgɔ ye i b'a don i yɛrɛ de ye vraiment an k'an jija mɔgɔ mɔgɔ bɛ sen filamafɛn ninnu na u k'u jija u ka casque don k'u yɛrɛ tanga mɔgɔ ko tɛ yɛrɛ ko de don ne kɔni b'a dɔn o de kama. kumakan laban min bɛ n bolo ka ɲɛsin maaw ma u ka casque don u ka hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ sira kasara ka bon. Bon casque kɔni a nafa tɛ se ka fɔ ka ban n'i degera a la yɛrɛ i tɛ se ka moto yɛrɛ boli n'a tɛ a nafa ka bon kojugu kojugu an bɛɛ ka casque ɲini ka don a nafa ka bon kojugu. Casque donni kan ka kɛ delima ye sariya bato dɔrɔn tɛ nka ni lakanali don sabula kasara bɛ se ka sɔrɔ waati bɛɛ. Ni tun ye Fatumata Tali ka sɔrɔlenw ye casque nafa kan filen jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka farafinna jamanaw kɔnɔ minɛn dama dɔrɔn tɛ nka tiɲɛ don wa a bɛ jate laadalafɛnw fɛ togow kɔnɔ ka fara dugubaw kan a bɛ kɛ ka ji sama ka dumuni di ani ka sumaw baara a ka fɛgɛ a kolo ka girin a tɛ jate fɛnw fɛ min bɛ tiɲɛni lase an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ wa fɛn mɛta don a bɛ walawalali sɔrɔ Sunjɛ Kone fɛ. Laadalafɛn yɛrɛ yɛrɛ min falen bɛ tamasiyɛnw na filen bɛ jɔyɔrɔba ta an ka farafinna jamana kɔnɔ o ye an ka tiɲɛ dɔ ye baarakɛminɛn don tuma dɔw la hali seko ni dɔnko baarakɛminɛnw fana don. Filen nafa ka bon kojugu musoya hukumu kɔnɔna na nafaba de bɛ filen la ne yɛrɛ ba bɛ filen feere ne wolola ka n ba kɔrɔmuso sɔrɔ filen feere la ne yɛrɛ dɔgɔmuso bɛ filen feere u b'a ɲɛgɛ k'an feere u b'a kɔ ɲɛgɛ k'a feere u b'a ɲɛgɛbali feere baara caman bɛ se ka k'a la i bɛ malo bugubugu a kɔnɔ malo bɛ tɛntɛn ka k'a kɔnɔ a bɛ fɛn caman ɲɛ wa. Dugudenni kɔnɔ ka fara duguba kan a bɛ kɛ ka ji sama ka dumuni di walima ka ɲɔ suru a ka nɔgɔ a barika ka bon ani a bɛ se ka fɛn caman kɛ. Filen nafa ka ca dɔɔni dɛ malo bɛ kɔ a la ɲɔ fana bɛ kɔ a la a bɛ kɛ baara caman caman ye. Dɔw b'a kɛ sarakalafɛnw ye dɔw bɛ sarakati bɔ n'a ye a ka ca wa. Filen bɛ se ka ko caman kɛ jamana kɔnɔ i b'a komi filen bɛ se ka kɛ fɔlikɛla ni fɛn ninnu fana ye kungokɛ wɔrɔ la dɔw bɛ se ka fɔli k'a la kungokɛ wɔrɔ la dɔw bɛ se ka zigiridala a ka teli zigiridala kundala de la zigiridalaw de bɛ se ka filen sigi u b'a kɛ ji kɔnɔ ka fɔli ni fɛnw k'a la bon duw fana kɔnɔ dɔw bɛ se ka dumuniw k'a kɔnɔ minɛn yɛrɛ tun tɛ n yɛrɛ minɛn tun tɛ n yɛrɛ filenw dɔrɔn de tun bɛ yen filen dɔrɔn de tun bɛ yen ni denw yɛrɛ bɛ taa kɔɲɔ ni fɛn ninnu na ye u bɛ filen caman de kɛ denw kun a bɛ se ka denmisɛnninw kisi hali ni bolokoli ni fɛnw bɛ kɛ u b'a sigi u bɛ filen de sigi filen denkunikɛ wɔrɔ la fana ni den kunkolo denyɛrɛnin kunkolo bɛ digi u b'a fɔ ko tɛnɛmusow ka na ni u ka bolofɛnw ye u b'a filen de sigi k'a k'a kɔnɔna la ni filen yɛrɛ t'i bolo yɛrɛ i buramuso yɛrɛ b'i kɔrɔfɔ yɛrɛ a fɔ nin ye mun ye e nana cɛ i bɛna mɔgɔw ka malaw bugubugu nin de la i tɛ taa filen ta filen caman b'i bolo bon filen ɲɛgɛnnen ninnu kɔɲɔmuso yɛrɛ caman yɛrɛ olu bɛ filen kɔw ɲɛgɛn ni masiri k'a masiri quoi n'u ye filen masiri olu yɛrɛ fɛ sa k'olu yɛrɛ ɲɔgɔn tɛ yɛrɛ o ye kɔɲɔmusonin kuranin dɔw ye. Hali baara kɔfɛ filen fana ye laadalako ye min bɛ ta kungoya kɛyɔrɔ la i n'a fɔ kɔɲɔ denkudiw ale ni laadalako wɛrɛw jeli caman fana b'a ta ka kɛ fɔlifɛn ye ka dɔnkili da
ani ka laadalamanaw kɛ n'a ye. Filen filɛ nin ye ne sisan yɛrɛ tɛ dumuni kun bɛ kɛ filen kɔnɔ hali kɔnɔlabana caman filɛ nin ye n'i bɛ dumuni kɛ filen kɔnɔ a b'o kɛlɛ bon filen filɛ nin ye safinɛminan don kɔɲɔmuso tɛ taa cɛla la badani f'i sen ka ko i kun ka ko kun bɛ ko ni jumɛn kun bɛ ko ni filen de n'i taara kɔɲɔso la filen de bɛ k'i ka safinɛminan ye bon kɔɲɔ fana mana kɛ filen de bɛ bila i kun cɛlasigi yɛrɛ kɔni la filen nafa ka bon kosɛbɛ n'i ye filen yɛrɛ matarafa a ka ca Ala fɛ Ala bɛ barika don i ka furu yɛrɛ la filen kɔni fɛn ba de don. Bi bolola baarakɛla ni seko ani dɔnko tigilamaw bɛ ka ɲɛnamaya kura di a ma ni k'a masiri k'a pɛntiri ka fɛn caman kɛ n'a ye o ye misali ɲuman ye barisa o b'a yira k'an bɛ ka segin an ka laadalakow ma. Jamana bɛ kɔnɔ bolimafɛnw tali wajibalen don walasa k'i mago ɲɛ. Mali kɔnɔ bolimafɛn min talen don bala kosɛbɛ o ye sotarama ye. Ni bolimafɛn bɛ ka kɛ sababu ye ka sennamaw lafiya tile kɔnɔ wa bolimafɛn don min ka nɔgɔ kosɛbɛ mɔgɔw ma nka o n'a ta bɛɛ a tabaga dɔw nimisi wasalen tɛ. Adama Kuyate tari munumunu dugu kɔnɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Jamana bɛɛ kɔnɔ ka taa ɲɛ o don mɔgɔw kama o ye wajibi ye. Waati wɛrɛ la o tun bɛ kɛ sen na fali kan walima so kan. Nka bibi na sotarama ye bolifɛn caman ye walasa ka tagamaw nɔgɔya. Mali la bolifɛn lakodɔnnenbaw dɔw ye sotarama ye. Ni minibus bingana ye bolifɛn ye minnu bɛ kɛ mɔgɔ caman fɛ tile bɛɛ Bamakɔ. Nka jɛɲɔgɔnya min bɛ kɛ kalandenw ni mobili kɔnɔ mɔgɔw cɛ tuma caman na u bɛ tiɲɛni kɛ. Zone ni kila ni ɲɔgɔn cɛ mankan fanba bɛɛ warimisɛn ko ye. Warimisɛn ko o y'a fanba bɛɛ ye. Mais an ka parantiw man ɲi dɛ mais client dɔw fana man ɲi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye client dɔw fana man ɲi parce que c'est bɛɛ b'a dɔn sisan warimisɛn ko ka gɛlɛn o mankan de bɛ yen an ka parantiw man ɲi dɛ mais défaut dɔ bɛ client fana na dɛ an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Bon mankan misɛnmanin minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ dabɔ client ka yɔrɔ de la parantiw dɔw man ɲi dɛ mais a dɔw fana bɛ dabɔ client ka yɔrɔ la quoi mais n'i y'a gɛlɛya dɔrɔn i bɛ sɛgɛn quoi. N'i y'a gɛlɛya dɔrɔn a bɛ gɛlɛya n'i y'a nɔgɔya fana a bɛ nɔgɔya quoi. Parantiw ka kow ka ca bon mɔgɔw fana minnu bɛ don sotarama kɔnɔ dɔw fana ka kow ka ca quoi. Mɔgɔw ka ko tɛ kelen. Bon mɔgɔw hakilinata tɛ kelen ye. Tiɲɛ yɛrɛ la a da bɛ parantiw la parce que parantiw filɛ nin ye mɔgɔ n'i ka passager cɛ surtout mɔgɔkɔrɔba anw ka kɔrɔ n'i fa ye a bɛ se k'i fa filan don. Kana kuma jugu kɛ k'a sɛgɛrɛ kuma tɛ ka fɔ k'i bɛ fani ni bani don i n'a ɲɔgɔn cɛ bana an bɛ mun fɔ parantiw ye u ka sabali bangebaa si tɛ kulonkɛ bɛɛ bɔra ka n'i dahirimɛ de ɲini donc aw bɛ ka dahirimɛ ɲini cogo min na ni a fɔra bɛɛ bɛ k'i dahirimɛ ɲini ten nɔ. Jamana bɛɛ la bolifɛnw bɛ minnu sɔngɔ ma gɛlɛ kuma caman na Mali faaba la sotarama bɛ i n'a fɔ o kelen de bɛ jamanadenw ta fan fɛ. Tuma caman na bɛnbaliya bɛ kɛ kalandenw ni walima bolifɛntigiw ni mobilibatigiw cɛ. Wariko gɛlɛya bɛ nin lawuli o bɛ balawu lakika lase mɔgɔw ma. Kɛmɛ ganani ko yɛrɛ fɛnɛ na n'i ye kɛmɛ biyɛni di ka di mun ma o b'a fɔ k'a nɔgɔlen don wa faralen don n'i ye kɛmɛ ganani di fɛnɛ o tɛ sɔn a la bon warimisɛn ko de b'an ni client se ɲɔgɔn ma paranikɛ kɛmɛ bɛ n bolo don warimisɛn client n'a ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que kɛmɛ b'u bolo ou dɔ bɛ don mɔbili la b'a ko 30 b'a bolo bon an b'u arranger u bɛ ba warimisɛn na ko wari man ɲi ou ko kɛmɛ biyɛn k'o faralen don bon an n'u bɛ bila ɲɔgɔn na o warimisɛn ko de kama. Bolifɛntigi tɛ tɔn makɔnɔ ko dɔw kan minnu ɲɛsin bɛ baarakɛlaw ma tɔndenw dɔw bɛ na ɲɛfɔli k'aw ye. A daminɛ an bolo entraînement daminɛ an bolo o ni bi o ni ɲɛ bin ka dɔn a bɛɛ lajɛlen n tɛ se k'a détailler ka bɔ ɲɔgɔn na mais 18 août 52 ne ye apprenti chauffeur ya daminɛ k'o don. Gɛlɛya min ne ka baara kɔnɔ fana n b'o fana de fɔ o ye an ka tɔn yɛrɛ de tɛ bɛn na bon o la sa en tant que gouvernement yɛrɛ min sen don a rɔ an ka tɔn bɛn t'o tɛ bani Alifa nana bɛɛ tiɲɛ la syndicat tɔn kelen pe de tɛ Mali bɛɛ mais Alifa nalen dɔ ti min di sisan hali groupe dɔ bɛra bɛɛ biri ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen ka gɛrɛndani olu bɛ ka tɔn ye o bɛɛ reconnaît o nana ni tiɲɛli belebele ye an ka baara kɔnɔ o le Ala sɔn i sago. Mali la sotarama kɛra fɛn nafamaba ye baarakɛlaw caman bolo baarakɛlaw dɔw b'a ye ko kalandenw ni mobilibolifɛntigiw ye jalakibagaw ye nka hali ni gɛlɛya bɛ se ka kɛɲɛ jamanadenw dɔw tɛ se ka foyi kɛ ni sotarama tɛ.
Actuel media filebagaw ni de be dansige an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.